Sungalo barkama in kadri konna na Mali jamana minisiri so nini ukachaw bi nyeshi dine ko batoko ani lada ko nyana bolima anga jamana kono yanno wi sunakari labe kabeni tarata donye sanfil dolanti kene sanfela la wala sa kaseka silame usuntige Mali jamana kono dum kerengere ni ala ni jamana nyema ere dika lanyini abidun opération Sungalo solidarité au cadre konnana o de yandun ganye bakru bakuna foni woro lubna danika kala kale aw yeni la selin senfe ayo bismillah. Ambalima bamanan kameno maliko nani maliko kan wala mano fuli bi nyeshaw kelingile na bela jelema fo yan fo sigorola ka fo nyana ko bismillah ko bi bamanan kuna foni sorole un kene ka mimi na wala li chamake ya huye maliku na foni ya ani jien fa were kuna foni ya la opération Sungalo solidarité oye jamana nyemoko ka haklina ye wala sa Sungalo barkama hukumu konna na kangani ya jirake malidiunyi kerengere ni ala kasuna kari lase mauma munu ni akaka ambe au kuna fonia ka fo de hukumu konna na Mali jamana minisiri somi ni ukachaobe benchi dine ko batoko ani ladara ko nya unyana bolima anga jamana kono ulwe sunakari kene labe ka ben tarata duma ni bolodara sanfil dolanti kene konna na ka kuna fonia ka fo silame chama uluna na faranyoka wala sa kasika suntige nke jamaje suntige nyere jamana nyema son général d'armée Assimi Goïta alire de ka miliado wala sa kasika kelenyogonya ani ben ko jira malideuna kene boyana karamana den faya tumbe alire bulu kafara uka ministri nyema ni oye général de division Abdoulaye Maigaye kene karama fana tumbi ale bulu kauladonia ka fo amadabo fo ikama foka ngani ajira ke malideuna ka beni kelenyogonya jira jango ambe wati minani oihine ani makari kaluye Sungalo barkama penda kuni ani Abdoulaye Jaraka sorolendo kasangani ni Sungalo bayin boya ani Allah oromai o miye ben ani kiriya ani nyonde me kaluye ika don ka fo anga jamana nyemogo ye suntike belebele nyene maya nu ba fama ko Sungalo solidarité 2026 ni nyina ya tako sabanai o mimbe do ben ani kiriya ani nyonde me hukumu kono nana kanyishi jamana kono deuma ni kenen koni sigira barsa ka balontan terrain belebele kono sans fil la ni suntike belebele nyene mayadi anga jamana nyemugo fe kunte dowere ni ka sika ben ani keliya sabati anga jamana kono o kono foli ke awye ministre min nalen flene ka bora kaso anana kaso ka ba fo ka wale mandom o temenen ko ala sans fil ko bela jelen bu fo ko wale mandom uni tie uni braji ko déplacement na ko ambe kene min kambi abe foni mako Sungalo solidarité oye kene mini anga jamana nyamgo ye kene sigi nyina atlanta nyina san sabaye jamana deun nyamgo ni komo jamana bela jelen selame an be ganyon soro kene kelen kan ka je kan wati na tem nyon fe donc commune de betola me ministre fo ambe président fo ambe ministre to bi gouvernement membre amba bela jelen fo vraiment jaran ko sebe abenama alaka sanore iran kenemana anga ministère des affaires religieuses du culte et des coutumes ale kelenka kumata ayo folini wale nyuma don takanyeshi anga jamana nyamugoma uka chesiri la jamana kono o min kunte dore wala saka seka ben ani kilia ani nyondeme niko suko sabati anga jamana kono kenengene nyala anga ni kalo barika main kono anu son janembe kalaka anga président de la transition ani premier ministre noé docteur Abdoulaye Maigaye général de division oye famille latige malion ye depuis san saba noé Sungalo solidarité ka fo mo nyene Sungalo solidarité comme ye o kalo kere ni ye ambe faranyon kan kana nyon nyanage suntigera ka ira ka fo jamana nyemo ni komo o bela jenembe bato kene ko na karara be karambe bolo na nyana be nyambe bolo ka ira ka fo solidarité mi no nyon demaye Assimi Goïta ta madame ne Sungalo doron konnana depuis Sungalo masse alebe sambe ke solidarité konnana abaye ka fo every social be ke sena ambe o jibarko keme duru ani ko labi donc c'est très énorme à Cabo Rojo donc bi anana sans fil là almami dugutigi mairie jeunesse ni muso bela jeni o bora comme konokuru kana nga bunya jado ana mais o ba ira ka fo o be président ne fait o be ka président ne ka barajement jado président
an bɛ sanfilikaw bɛɛ lajɛlen fo k'o barikala ka yira k'a fɔ bi ta kɛra aw fɛ yan an y'a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ fana ta yira an na kɛnɛ kan si ni kɛnɛ la. Ni suntigɛ kɛnɛ belebele ɲɛnɛmayali bɛ kɛ sababu ye walasa ka se ka bɛn ani keleya ani ɲɔgɔn dɛmɛ yiriwa an ka jamana kɔnɔ. Kunnafoni na sira wɛrɛ fɛ Office central de lutte contre l'enrichissement illicite a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye o kile ye cakɛda de don min ka cɛw bɛ ɲɛsin yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ u ka cakɛda tɔgɔ la musobaw olu ye conférence débat dɔ ɲɛnamaya barodasigi a bɛ don 8 mars ɲaɲali de cadre kɔnɔna na ni o ye musow tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛnɛ sigira ka bɛn tarata marsi kalo tile 10 ma mɔgɔba caman u tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na i n'a fɔ komi Burkina Faso jamana ka lasigiden min bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ ani u ka partenaires sociaux baw n'o ye dɛmɛbaga jɛkulu ye Sadio Sidibe ani Boubacar Traoré tun bɛ yen nɔ. Ka sanga ni musow tɔgɔ la don ye ni ale bɛ ɲɛnamaya san o san 8 mars hukumu kɔnɔna na o tile ni ale ye cakɛda ye ale musolakaw u bɛ nin kɛnɛ in sigi min b'a to ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin musolakaw ma cogo min na nin don in bonya kama tasibila kumaw caman kɛra kɛnɛ kan ani waliɲuman kumaw musow nafa ye min ye société kɔnɔ jamana cakɛdaw la cɛ ni musow bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min na takɛyɔrɔw la kumaw bolila o de kan maa caman nana musolakaw la ka n'u ka nisɔndiyaw jira jɔnjɔn taara ka di dɔw fana ma ka sababu kɛ u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ jɔli ma. Jɔnjɔn in sɔrɔli diyara n ye ni mɔgɔ bɛ baara min kɛ n'a a dɔnni ye k'a bɛ ka ɲɛ a ka di a b'i i tɔw la encourager la motiver davantage an bɛ ala deli ala k'a ko ye k'a kɛ jɔnjɔn kunnandi ye et que ça soit a ka kɛ exemple ye muso bɛɛ ma. Musoya kɔni foyi t'a tiɲɛ quoi il faut travailler muso ye baara de an k'an cɛsiri dɔrɔn an ka baara kɛ parce que anw de bɛ société b'anw de lajɛ n'anw de sera ka baara kɛ ka ɲɛ du bɛ ɲɛ denw bɛ ɲɛ a diyara n ye toujours a bɛ musoya de confirmer c'est ce que j'ai dit parce que muso ye yɛlɛmabolo caman de ko caman de sɛmɛnen bɛ musoya la donc on est obligé ka baara kɛ ɲuman sira fɛ. A kɛra cogo cogo baara ɲuman tɛ fili don dɔ a bɛ dɔn n'a ma dɔn i ɲɛna a bɛ dɔn i kɔ a nɔ bɛ baara kɛ c'est comme ça an bɛ san 30 magɛn na baara in kɔnɔna na. O tile ɲɛmaw u ma ɲinɛ fiyewu ka tasibila jɔnjɔn. Service de renseignement continue de rechercher un changement de régime. Ni o ye Madame Bello ye a jirala k'a fɔ ale ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ nin cakɛda in kɔnɔ n'a ma ye k'a fɔ ko muso cɛsirilen don u ye foli tanukɛ ka a ɲɛsin a ma ni ka tila ka jɔnjɔn sanuman fana ta ka a d'a ma ni a bɛ f'o ma ko n'a bɛ f'o ma ko attestation honorifique k'a yira la k'a fɔ a bɛ baara min na ko ɲɛ b'a la k'u b'a fo ka barikada ka dɔ fara ka cɛsiri kan hali bi o siratigɛ kɔnɔna na muso wɛrɛw minnu cɛsirilen don u ka cakɛdaw la walima jamana jɔ la walima du tali la u fara kosɛbɛ ni ka jɔn fana ta k'a di u fana ma sabula nin ye kɛnɛ ye n'a sigira musolakaw kama k'u waliɲuman dɔn k'a jira u la k'a fɔ u bɛ baara min na jamana kɔnɔna na ko ɲɛ b'u la. A ye nisɔndiyaba de lase ne ma ne kɔni bɛ min fɔ ne bɛ barika da ne bɛ foli kɛ ne bɛ barika da kɛ u ye baarayɔrɔ mɔgɔw m'u fo k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ na depuis n donna baara in kɔnɔ n ma degun sɔrɔ ka baara kɔnɔna na n ma degun sɔrɔ a la. Ne bɛ min fɔ muso ye an ka wuli k'an cɛsiri denmisɛnya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la n kalala ma kala o n'i cɛsiri fɛn o fɛn fɛ don n'a nataw la i b'a nafa sɔrɔ ne kɔni ka foli belebele b'u ye halisa ka foli d'u ma u bɛ nin min kɛ a diyara n ye a bɛnna ma halisa u bɛnnen n bɛ dugawu kɛ halisa ala ka baarayɔrɔ ala ka service yiriwa ala k'u ni ɲɛmɔgɔw kan bɛn yarabi ala k'an bɛ kisi k'an tanga ka basigi do jamana yɛrɛ kɔnɔ. O tile jɛɲɔgɔn minnu fana bɛ yen nɔ n'u b'a la ka u dɛmɛ baara hukumu kɔnɔna na jɔnjɔn taara k'a di olu fana ma ɲinɛ fiyewu k'u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli kɛ k'a ɲɛsin o tile in ma ko sabula nin b'a jira k'a fɔ u b'a la ka dɛmɛ min kɛ k'a ɲɛsin o tile in ma u fana ye waliɲuman foli kɛ k'a ɲɛsin o tile cakɛla bɛɛ lajɛlen ma. An ka projet sigilen don musow la dɛmɛ de kama donc an bɛ o tile de dɛmɛ a ka baara ta la donc ni hukumu kɔnɔ ni y'o 8 mars ye. Le fait que le projet distinction sera à Kabarala, à Djarani, à Boyanama. Donc, on va écouler là et bonne fête à toutes les femmes. ITV. En bolé de nakafo okle ye cakɛda ye ni min cɛsirilen kosɛbɛ musow ka hakɛ tɔpɔtɔli la ani fana yurugurugu ka se k'u fana kɛlɛ cogo min na san 2025 min bɔra ka ban a jirala k'a fɔ ko okle a ye ɲɛma kura sɔrɔ
ɲamakura min ka wulikajɔ bɔnna kosɛbɛ musolakaw min b'a to u ni cɛlakaw bɛ se ka kaɲɛ cogo min na baara hukumu kɔnɔna na sabula san 2025 na kɛmɛ sirada 24 o de tara ka di musolakaw ma baara taliko hukumu kɔnɔna na min b'a jira k'a fɔ ko musow hali n'a y'a sɔrɔ u ka laɲiniw bɛɛ ma sabati nka min kɛra n'a ɲɔgɔnna ma kɛ u ye foliba kɛ k'a ɲɛsin o tile ɲamakura ma baara ninnu bɛɛ kuncɛra ni jɔnjɔn di ye ni ka tila ka kɛnɛ wuli nisɔndiya kɔnɔna na. Kunnafoni na sira wɛrɛ fɛ sunkalo ye hinɛ ɲɔgɔn na kalo ye makari kalo do ɲɔgɔn dɛmɛ kalo do k'aw ladɔnniya ka fɔ o misali ɲuman taara alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la an fana karamɔgɔ a Seyid Sherifu Usman Madani Haidara o de kadiri kɔnɔna na a buramuso Madame Haidara Aisha Magasa ni o ye an karamɔgɔ den a Seyid Sherifu Hamed Tijani Haidara furumuso ye a ye sunakari labɛn silamɛw ye walasa ka jɔn ɲuman caman suntigɛ a kɛra Sherifula denbaya kɔnɔna na k'aw ladɔnniya ka fɔ sunakari a kɛra nisɔndiya farifoni ani bonya ni karama kɔnɔ ni silamɛ ɲuman caman fara ɲɔgɔn kan a bolo dara ka bɛn tarata marisi kalo tile 10 ma Samayira Sanogo Ibrahim Kulibali Bubakar Keita ani Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'u ɲamada. Damakasika ka ɲɛsin dali masa ma o baaraw tɛmɛnen kɔfɛ sunkalo ye kalo ye min kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ ani makari ɲɔgɔnna baaraw kan ka wara ka sanga ni o de hakilina ye Mali silamɛtɔnw ka faraɲɔgɔntɔmaw conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seyid Sherifu Usman Madani Haidara buramuso Haidara Aisha Magasa a Seyid Sherifu Hamed Tijani Haidara furumuso a ye ni jamajɛ suntigɛ belebele labɛn ka ɲɛsin silamɛw ma hukumu kɔnɔna na a kɛra kuma ye a bolo a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni baara tɛmɛ cogo ɲuman ye fo ka se alisilamɛw folu ma ka sanga ni o yele ye ka caya. An ye silamɛw wele ka na suntigɛ la Sherifula du kɔnɔ yan nɔ u nana an ka wele jaabi nisɔndiya de b'an na kosɛbɛ ani ka Ala ka jɔn se tɛ minnu ye ni suntigɛ seba tɛ minnu ye quoi donc olu suntigɛ et tout donc alhamdulillah an content no bi bɛɛ ye dumuni kɛ k'i fa silamɛw bɛɛ content na alhamdulillah ɲinɛ san 4 de an bɛ suntigɛ organiser yan ɲinɛ san 4 de ale yɛrɛ de ye nin sira in yira na quoi donc an ye nin bɛɛ dɔn ale de sababu la comme d'ailleurs ale b'a kɛ jeudi au jeudi donc an bɛ k'ale ladege dɔɔni dɔɔni quoi an bɛ Ala deli fana a ka bonya ka taa fɛ de inchallah des années à venir et puis an bɛ silamɛ bɛɛ invité nin kalo barikama in na bɛɛ k'i seko kɛ dɛmɛ la i sigiɲɔgɔn ye se tɛ mɔgɔ min ye n'i yɛrɛ y'a dɔn dɛsɛ b'a la donc bɛɛ k'i se kɛ dɛmɛ la surtout ni kalo in yɛrɛ kɔnɔ san bɛɛ lajɛlen mais surtout ni kalo in kɔnɔna la bɛɛ k'i seko kɛ dɛmɛ la dɛmɛ o dɛmɛ se mana k'i ye i ka se k'i seko kɛ. Baara min bɛ ye a tako 4nan hukumu kɔnɔna na a baaraw sereyala alisilamɛw fɛ minnu bɔra fan caman fɛ walasa ka na kɛ ni jamajɛ suntigɛ belebele in seereya ye ni o ye a kanu o ka dantigɛliw kɔnɔ ka foli ni waliɲuman dɔ ta ka ɲɛsin a baara kɛbaa ma. Nisɔndiya min banna dɔrɔn o ye nin kɛwale min kɛ kɛwale ɲumanba don o y'a ta Alakira ka kumakan la sallallahu alaihi wasallam suntigɛ waati ka se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan k'u wele ka na k'u suntigɛ baraji min b'a la Ala dɔrɔn de b'a baraji ta dɔn ka kɔngɔtɔ k'u suntigɛ ni lɔgɔma ɲɛ kelen ye a bɛ i n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de suntigɛ donc mɔgɔ joli de y'u suntigɛ yan bi a ka ca donc an bɛ kɔngɔtɔ tun don bɔn ka dumuniw d'a ma ka minifɛnw d'a ma an y'an suntigɛ baraji min b'o la dan t'o la fo dɔrɔn an bɛ foli kɛ Ala ka nin ko in ka banba ka dumi ka foli bila u ye u ka nin cɛsiri la inshallah. Ni maa min kɛra sababu ka suntigɛ dilan ka di sundonna kelen ma o baraji ka bon dɔnnibaw ka fɔ la ka jamajɛ suntigɛ labɛn ka ɲɛsin alisilamɛw ma kɛwale do min kan ka tare dɔw ka fɔ la. Nin ye suna kɔrɔ ye Sherifu ka du kɔnɔna la ni nin kɛra n'a ma kɛ o de bɛ se ka bara na mais n'a kɛra a kɛra a kɛyɔrɔ la. Fatumatu Zahara min ye Sherifu bɛɛ ba ye olu tun bɛ jɛ u ka dumuni de kɔ k'a di mɔgɔw ma Ala k'olu de ma wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran u bɛ tila k'a fɔ ko innama nuti'imukum liwajhi illah la nuridu minkum jaza'an wala shakuran aw wala shukuran a kalancogo dɔw la k'a fɔ olu bɛ yatimaw la dumuni u bɛ miskinaw la dumuni falatɔw la dumuni u b'a sɔrɔ hali fɛn t'u yɛrɛ bolo
u bɛ tila k'a fɔ an y'a kɛ ala kama an tɛ sara ɲini fo n'a kɛra ala yɛrɛ ɲɛda ye donc n'o o ladegira sirifila la an b'a dɔn o ye suna kɔrɔ ye donc an nisɔndiyara kosɛbɛ. suntigɛ kunfɔlɔ baaraw tɛmɛnen kɔfɛ alisilamɛw farala ɲɔgɔn kan ka fitiri seli baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛ keleya minɛ kɔnɔna na o nana ka bɔ fan caman fɛ walasa ka na tali kɛ ni jamajɛ suntigɛ la min labɛnna Ayidara Ayisa Magasa fɛ alisilamɛw ma fɔn o jigiya kɔ dumuniko buna kun kan baw dumuni dumanw nasuguyaw caman kun labɛn mɛ ka bila o ɲɛ walasa ka nɔngɔn kuruni dawa k'o nɔgɔya o bolo min caman kun masirin bɛ ni minfɛnw sumalew ani a kalamaw caman ye madama jiriden ni jiriden nɔnɔw bisilen olu gɛrɛgɛrɛ fana kun bɛ ye ka caya ala ka san wɛrɛ ta yira an bɛɛ lajɛlen na. Amin ya rabi Samaira Sanogo ala ko dugaw sanu mamne amito madam Haidara Aisha Magasa ka suntige keneka amina je ka a furucɛ lamɛn ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ de a Seyd Sherif Ahmed Tijani Haidara ala ka hamna ko nɔgɔya ala ka sago di ka labanko ɲuman di an ma n'ala kira hɔrɔma ye sola Muhammadu ali alhamdulillah an nisɔndiyalenba don nin wagati la ni o de ye suntigɛ hukumu ye Sherifla yan Seyidi Sherif Osman Maran Haidara a ka denbaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya na an furumuso fɛ ni o de ye Aisha Magasa san o san a b'a kanu ka alisilamɛ jama suntigɛ o la an filɛ o kɛnɛ de kan o la an nisɔndiyara sabu mɔgɔ bɛ nin wulikajɔ min kɛ nin sunkaloba in na sunkalo hinɛ ani ka ɲumanya kɛ a ka ɲi kalo bɛɛ la jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni kaloba ninnu kɔnɔ ni o de wele ko sunkalo o la alhamdulillah a ye nin laada in ta a mɛnna a bɛ an yɛrɛ bila ka an jɛɲɔgɔnw wele o kana bɛn ni suntigɛ in ye a tɛ da o ma kalanden minnu bɛ so kɔnɔ yan ani hali vigile minnu bɛ yen o la ɲinan ta fana a ye dɔ fara a kan ka taa fɔ kalanden minnu bɛ foro la a ye suntigɛ bila ka taa di u bɛɛ ma o la mɔgɔ i bɛ nin dɔrɔmɛ fɛn o fɛn bɔ ala nɔfɛ ka mɔgɔ kelen suntigɛ barajibaw de b'a la o mɛlen kɔfɛ ale fɛ o la nin y'ale fana ka wulikajɔ ye o baara ninnu kɛli la an b'a fɔ fana ala kira ka hadisa jɛlen don ko ni mɔgɔ min ye sunbatɔ kelen suntigɛ nafa min b'o la ala kira y'o fɔ ka se o la bɛɛ ka nali ka na fara an kan yan o ye ka ko ja ɲɔgɔn bolo n'o tɛ dumuni ko tɛ juste an kana fara ɲɔgɔn kan nin bɛ silamɛya kelenya kofɔ a b'a balimaya kofɔ o la alhamdulillah an bɛ an jɛɲɔgɔn ninnu fo minnu ye u ka baaraw bila k'u ka ciw bila kana fara an kan nin baara in na o sara bɛ ala bolo ka tila ka a kɛbaga fana fo nin baara in na ko a sara bɛ ala bolo ala kira ye bonya ko minnu fɔ a la ala kana ani a fɔ a kɔ ala k'a kɛ ala kama baaraw ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye an bolo diɲɛ ya k'a kɛ kɔrɔta ni wasa ye an bolo lahara ni ala kira hɔrɔma ye soda Muhammadu ali Faransi alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u ye wajulu sigi dɔ boloda min ni a sigira walasa ka se ka Imam Hassan ka bangeli sankunbɛn ɲaɲaliw kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ o kɛnɛ in a bɛnna ni an karamɔgɔ denmuso a ka suntigɛ labɛnnen ye ka jamajɛ suntigɛ kɛ Madame Konate Seyda Balakisa Haidara k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in fila a jɛra ka ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ ka bɛn sibiri don marisi kalo tile 7 ma résidence chérifienne kɔnɔna na Faransi kɔnɔ mɔgɔba caman o tun bɛ yen nɔ Ansar ɲɛmɔgɔyaso ka fara tɔndenw kan ani u ka maa welelenw diinɛ ɲɛmɔgɔw la Fatumata Yaya Kane ale bɛna na u kɔrɔ fɔ walawala an ye. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ olu k'u ni n'u ka nafolo silamɛya ta sira jɛlen dɛmɛni siratigɛw kan ani fana kira kisi ni nɛɛma bɛ a ma a n'a bɔnna sanumanw olu kanu jiralen ni bonyamasegin kɛnɛw sigili ye u tɔgɔ la nin ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ye fɔ Faransi dugukolo kan n'u y'u sen da u karamɔgɔ sen da nɔ na Seyidi Sherif Osman Madan Haidara ka bonyamasegin ni tasibila kɛnɛ sigi kira laban mɔdenkɛ sanuman tɔgɔ la Imam Hassan ni ka hakili jigi kɛ silamɛw ye kira n'a somɔgɔw ka tariku sanumanw ni maaw kulo nɔgɔ sɛbɛkɔrɔ bɔra Imam Isa Sako fɛ ala sɔnna bi le 7 mars samedi le 7 mars 2026 an bɛ Sherifula mo an bɛ Imam Hassan ka anniversaire kɛnɛ kan wala karamɔgɔ laseli ni a ka laɲini sira la n'a don sera donc hali ni kelen don donc ta ŋaniya yira kɛ ala sɔnna an ci bila an badenw n'an kanubagaw Ansaru ma
bɔ Paris fan bɛɛ lajɛlen na donc u nana fara an kan donc pour que an ka se ka commémoration kɛ donc Ala sɔnna baaraw daminɛla hɛrɛ la donc a kun fana kɛra hɛrɛ la gatotɛgɛw kɛra karamɔgɔ ye dakuruɲa fila fɔ Sherifu ye duwawu dakuruɲa fila kɛ ka tila ka duwawu kɛ k'a kun cɛ n'u la dɛsɛ hali ni kelen don hali ni ka dudenw don bolo dunan to i k'a f'u ye ko kira den de bangera bi walima kira mɔden de bangera bi Fakir Seye Mayoti adamaden fɛn min se t'i ye i tɛ se min na i tɛ se k'o di mais i se ko damajira kɛli kira bɔnnaw olu ka kɔɲa la olu ma wajibi bilen siga t'o la sakɔ a wasara olu ka hakɛ la kurala kɔnɔ Ala ye olu de sanuya an bɛ sunkalo kɔnɔna na a duwawu a tɛ bin an b'a ɲini masa in fɛ a k'a tɛmɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a ka sunkalo caman dɔn an garijɛgɛ la an bɛna dɔn tile 10 laban fana kɔnɔ an b'a ɲini masa in fɛ a k'an kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma na a ka yafa an ma a ka yafa masaw ma a ka yafa masaw ma a ka yafa banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ma ka labanko ɲuman kɛ an yɛrɛ ye ne yɛrɛ ka masa ye ni kaloba in hɔrɔma ye ni an ka Sherifu ni san yɛlɛma ye Imam Hassan ala ka diɲɛ bɛ a ma wajulu kɛnɛ sigira a tɔgɔ la silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ Faransi jamana kɔnɔ ka fara o kan fɛn min ye silamɛw sun tigɛra an ka Seyida fɛ Madame Konate Seyida Balakisa Aidara Madetu Namasadu ni ka loko fɔnɔ abada Madame Konate Seyida Balakisa Aidara a ye ladegeli kɛ wolofa sanuma in na hakaja a bɔnaw bɛɛ lajɛlen fɔ Bamakɔ yan faaba kɔnɔ ni silamɛw sun tigɛli ye ka bɛn nin don sanuma in ma Imam Hassan a ka anniversaire hukumu kɔnɔna a kɛnɛ kan waleɲumandɔn ani tasibilaw kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka ɲɛsin babaw jukɔrɔ kɔlɔn ma an karamɔgɔ kodo Seyidi Sherif Usman Madani Aidara ni tariku sanumaw fɔli ye ani duwawudenw nabaw fɛ Madani saba ka barika bɛ ni cɛ mais mɔgɔ caman t'o kalama dɛ a y'a cogo yɔrɔnin fɔ a ye Seku ale fa ba Madani Aidara a kɛlen denkɛ ko b'a yɛrɛ la k'a den ta ka taa di Ba Sada ma o Ba Sada ka karamɔgɔ ye Cɔrɔnɔ Madani Tali de Bamaran Tali o Bamaran Tali fana a teri Dakabana a dalen don Mali la o ye Cɔrɔnɔ Madani Camu a saba bɛɛ tun ye walijo ye bilahi wallahi bilahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ i y'a faamuya dɛ a donba de bɛ kɛ k'a fɔ dɛ i y'a faamu bon Balakisa ka nin kɛ a ti balon nɔ sinon ne tun welelen don ka taa yɔrɔ wɛrɛ de nka kira mɔden ka kɛnɛ sigilen Imamu Hussein ka kɛnɛ kan Alasani ka kɛnɛ kan an bɛ n'o de kan bilahi lisi a y'u minɛ a tɛgɛ la ni ninnu fana ma nɛni diɲɛ na tiɲɛ tɛ yen f'u ka nɛni de o yɛrɛ de y'a tiɲɛ wa anw yɛrɛ de b'a kɛ fana an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ala k'o di karamɔgɔ n'a ka denbaya don o don ne b'o de fɔ ala ka sijan ni kɛnɛ di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma parce que ni ne ye karamɔgɔ ye télé la don min na ne yɛrɛ de bɛ ɲamu i b'a fɔ ko fɛn dɔ de bɛ ne na quoi fɛn dɔ bɛ an karamɔgɔ la parce que fɛn dɔ b'an karamɔgɔ la n'i ye karamɔgɔ ye kaban kɔni i yɛrɛ de bɛ sewa i bɛ sewa donc an bɛ masa ramani deli yarabi sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ala k'o di karamɔgɔ ma Seyida mun yɛrɛ b'an kɛrɛfɛ yan n'an n'u bɛ sigi la Faransi yarabi ala ka sijan ni kɛnɛ di a n'a ka denbaya ma an y'a kalifa ala ma ala tɛ kalifa si a kɛnɛ in kan Madame Konate Seyida Balakisa Haidara fɛn min ye Imam Isa Sako a tilalen laseliw bɛɛ lajɛlen na kuma dira kumatigi ma ka d'a ka kuranɛ jiginna ale mɔkɛ sanuman de kan Madame Konate Seyida Balakisa Haidara a y'i da don a la ka walawalali kuntala jan kɛ ahalul beitu kanu nafa min ni jɔyɔrɔba min bɛ a la diɲɛ ani lahara kɔnɔ Seyida dama dugu o la nga ka kɔn o ɲɛ a ye waleɲumandɔn ani tasibila kɛ ka ɲɛsin Faransi Ansaru bɛɛ lajɛlen ma u ka su ni tile kanu ani wulikajɔw ni dɔ ma fara k'a fɛn ma bɔ a la ni ka ɲɛfɔli jɔnjɔn fana kɛ silamɛya yɛrɛ taasira jɛlen ka taa se bilasiralikan camanw ma ka ɲɛsin Ansaru ma Faransi bilasirali minnu bɛ aladanaya tɔ sabati Mamadu Mando dusukun na Madame Konate Seyida Balakisa Aidara a dakɔnɔ duwawu sanuma o de ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ